Balimao Annokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Bien samedi 11 février 2023. Bonne nouvelle foloflon baby ko nyafoyana. Mali sorosu ye jahanama tasuma sigi terrorisu kun terrorisi bichegini flaka bedaji ou ka moto ou ka talko walku ou ka fempe ka be boshula. Ou y'a que dugu mini ɲɔgɔn cɛ non c'est pas possible. An bɛ tila ka don commentaire baw la. Nouvelle filanan fana bɛ non Maliens. Ala ye Mali ka tiɲɛ bangi bi. Maliens. Bi samedi 11 février 2023. An ye information sɔrɔ sisan ko Maroc y'a ka ambassade fermée France. Maroc dimine ba de bɛ France. Yaro Algérie y'a ka ambassadeur wele ka bɔ France. Kunu an y'o fɔ ɲɛna. Awa bi Maroc de fana ni France bɛ kɛlɛ la. An bɛ tila ka vidéo k'a la. Bi vidéo ye révélation baden de b'a kɔnɔ. Bonne nouvelle sabanan ye jumɛn bɛ yen Maliens k'o fɔ aw ɲɛna. Mali, Lajinɛ ani Burkina Faso k'u bɛna chemin de fer de kɛ Ouagadougou, Bamako et Conakry. O baaraw daminɛna déjà. Terrain bɛ boli ka n'aw saba ni ɲɔgɔn cɛ. CEDEAO mɔgɔ tremblement de terre de b'u la. I ma Irisiw ka ministre des affaires étrangères bɔra an fɛ yen dɔrɔn an ka ministre sabaw ye ɲɔgɔn ye. Sergei Lavrov. Donc o bonne nouvelle an bɛ tila ka don révélation kɔnɔ. An ye bonne nouvelle sabanan naaninan fana sɔrɔ Maliens. Rebelle sema mɔgɔw ko y'u ka Azawad drapeau. U taara u ka drapeau gulon ko République de l'Azawad. Kidalikaw dusu tiɲɛ kojugu taara sema mɔgɔw ka drapeau bɛɛ minɛ ka bɛɛ fara ka bɛɛ kari ka bɛɛ lafili. An bɛ tila k'o photo fana yira aw la. Bi vidéo in ka di dɛ. An ye bonne nouvelle durunanw fana sɔrɔ tuguni. Terroristes yɛrɛma bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na. Mali sɔrɔsiw ye dadigi k'u la aw yɛrɛma fana kɛlen bɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kan ma. U bɛ ka ɲɔgɔn faga fan bɛɛ. An y'o de fana sa Mali mɔgɔbaw ye duwawu minɛna de. Mali Lajinɛ ani Guinée o fana ka fédération baara bɛ sen na alhamdulilayi. Ko Irisiw ka avion belebeleba dɔ cunna Ouagadougou kunu sɔrɔ. Ayi, bravo au général Ibrahim Traoré, le président du Burkina Faso. Ibrahim Traoré, le général Ibrahim Traoré, que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse le Burkina Faso. Burkina Faso surprise ou bien Arabi, les armements russes. U bɛ ka jigin Burkina u bɛ ka jigin ten cogo la. An b'o yɔrɔ to segɛrɛ la. O yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni an ye information naaninan fana sɔrɔ tuguni wɔɔrɔnan fana sɔrɔ. Ko Irisiw ka président Vladimir Poutine, Union européenne commission président adjoint ko Joseph Borrell o de bɔra ko an africain tɛ ala dɔn ko Irisi la bɛ yɔrɔ kelen min na k'an bɛ ka bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ Irisi kun ko Irisi bɛ k'an bloquer k'ala an t'a dɔn Irisi bɛ quartier yɛrɛ yɔrɔ min na. An b'a o bɛ k'an dɔgɔya cogoya min na. Vladimir Poutine bɔra k'a jaabi. Ala de a kɛra jaabi dan ye sa. N ko bi vidéo ɲɔgɔn vidéo duman tɛ sa. A y'a lajɛ fo k'a bɛɛ ban. Donc Maliens o tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la ko Comatex ni ala na kira sɔnna ma Comatex bɛna dayɛlɛ mois d'avril natara kalo fila dɔrɔn a bɛɛ bɛ dayɛlɛ. Donc k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna tuguni an bɛ yɔrɔ min na Burkina premier ministre bɔra ka CEDEAO mɔgɔw bila u place la ko CEDEAO tile kelen ma hɛrɛ ɲɛsin Mali ma a ma ɲɛsin Guinée ma a ma ɲɛsin Burkina ma an bɛ tila k'o yɔrɔ fana bɛɛ lajɛlen kala. On dit bravo au premier ministre Apollinaire de Burkina Faso. Donc Maliens an bɛna don nouvelle fɔlɔfɔlɔ kɔnɔ an ye nouvelle fɔlɔfɔlɔ mun fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na. Mali sɔrɔsiw ye fagali da terrorisiw kan ka bon hakili ma. Terroriste 80 kɔ a y'a lajɛ n bɛna bilan yɔrɔ kalan. Frappe u ka MiG 24 L39 o ye farapu 9 de kɛ. Drone ye farapu 6 de kɛ. A ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ. Drone ye farapu 6 de kɛ ka terroriste 80 kɔ k'o bɛɛ lajɛlen faga. Donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni u ma da farapu ma Mali dɔrɔn na dɛ. U taara farapu kɛ Burkina 3 frappes d'artillerie grade. Mali sɔrɔsiw taara ka taa Burkina terroriste bɛ Burkina yɔrɔ dɔ fana la tuguni u taara farapu 3 kɛ yen yɔrɔ fana. Burkina a sɛbɛnnen fila yɔrɔ la. Donc u bɛ ka terroriste dasi Mali la u bɛ ka t'u dasi Burkina fana tuguni. Bravo aux femmes. Mali sɔrɔsiw Burkina sɔrɔsiw u bɛɛ de tigɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma u bɛ ka terroriste kɛlɛ. Bravo à l'Union, bravo à la fédération du Mali, du Burkina et de la Guinée. A yɛrɛ y'a ye u ye farapu 3 kɛ Burkina fana tuguni. Donc Bandiakara u ye farapu 3 kɛ Bandiakara fana tuguni. Donc une surveillance aérienne. Donc le bilan 10 sanctuaires terroristes détruits. Secteur Douanza, Boni, Bandiakara, Sofara et Bako. Allah dit. Mali sɔrɔsiw taara ka terroriste ka yɔrɔ ka tilancɛ bɛɛ ka bɛɛ détruit. Non seulement il y a que Bandiakara, il y a que yɔrɔ caman tuguni. Ka tila tuguni ka terroriste mɔgɔ 40 kɔ k'o minɛ ɲɛnama minɛ. U ka marifa dɔ bɛ ko AK-47 ko 80 ko 48 ko bɔsu la. Ko PKM
ko fila minnu la ani marifa gansan ko o mugan ko fana minɛ u la donc u ka moto 15 k'o bɛɛ jeni ka bombe fila bɛɛ kan k'a bɛɛ jeni 8 engins explosifs ont prévisionné neutralisé u tun bɛ fɛ ka bombe dɔ don dugu jukɔrɔ an ka armée mɔgɔw y'o bɛɛ neutralisé u ka pick-up o den 5 k'a bɛɛ détruit Mali sɔrɔsi kelen dɔrɔn de joginna foyi wɛrɛ ma kɛ bilen bravo aux braves soldats an ka sɔn an ka sɔrɔsiw ye an ka président Assimi dɛmɛ baara bɛ ɲɛ cogoya min na Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ an y'o bonne nouvelle fɔ an y'o bila ye an bɛna don nouvelle sabanan min kɔnɔ sa k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ye information filanan mun sɔrɔ an ko aw ma n ko projet de chemin de fer dɔ bɛ yen nɔ Mali ka terrain sira k'o da Mali ni Bamakɔ Wagadugu ani Conakry jamana 3 capitale 3 o baaraw fana daminɛna Irisu ka ministre des affaires étrangères bɔra dɔrɔn o baara fana daminɛna an y'o bonne nouvelle sɔrɔ sisan an ye nouvelle dɔ fana sɔrɔ tuguni k'a ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko sema mɔgɔw yɛlɛ bɛ ni nka ne kɔrɔ de bi ko les hommes armés sont venus aujourd'hui et déchiqueter ou n'u ka fara ko effacer les drapeaux de l'Azawad sur le rond-point de Kidal k'u taara Kidal rond-point na ko Azawad drapeau mɛ nɔ ko mɔgɔw taara bɔ yen yarɔ o tɛ armée maliyɛn kɛ nɔ ye dɛ ayiwa sukɛrɛ de wulilen b'u nɔfɛ han Maliens an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ala bɛ Mali fɛ a kira bɛ Mali fɛ Mali sɔrɔsiw l'armée malienne monte en puissance et Ala de cɛ n ka nisɔndiyalen don e m'a ye ko rebelle yɛrɛ ma ko terroriste fana Mali sɔrɔsiw ye fagali da terroriste kan wa terroriste yɛrɛ ma fana bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn ko EGS Amadu Kufa ka mɔgɔw ani Yadi Ali ka mɔgɔw awa k'u ye karaw kɛ ɲɔgɔn na u yɛrɛ ma bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na bi Ala bɛ Mali fɛ sa n'i ko k'i bɛ Mali détruire Ala b'i kin k'i bila i yɛrɛ de la donc Mali mɔgɔba bɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la tuguni an ye information dɔ sɔrɔ maliyɛnw yɛlɛ bɛ ni nka ne kɔnɔ dibi ko Europe commission européenne mɔgɔw ka président adjoint ko Joseph Borrell o de bɔra ka farafinw na gosi ko farafinw bɛ ka Irisi la supporter k'ala t'a dɔn ko Irisi la bɛ carte yɔrɔ min na nin ye lagosi ye nin ye arasisiya kuma ye dɛ aw n'an ka jɛ an k'o kuma lamɛn ɲɔgɔn fɛ an kan ka décortiquer min da o kan an b'o da o kan donc a yɔrɔ filɛ nin ye an bɛna k'a la aw ni ne an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Elles ont le devoir de civiliser les races inférieures. Ce complexe de supériorité est partagé par de nombreux dirigeants occidentaux, comme le vice-président de la Commission européenne, Joseph Borrell, qui pense que les Africains ne savent pas où est la Russie. La Russie est en mesure de détourner le blâme, de déformer la réalité et de trouver une audience dans certaines parties du monde. J'ai vu à la télé ces jeunes Africains descendus dans les rues de Bamako, la capitale du Mali, avec des bannières disant « Président russe Vladimir Poutine, merci. Vous avez sauvé le Donbass et vous allez nous sauver. » C'est choquant. On peut penser que ces gens ne savent pas où se trouve le Donbass ou qu'ils ne savent peut-être même pas qui est Poutine. Ce néocolonialisme... Kana Gouchi, Kalanta Doko Iris la carte munka. Aïe, raciste. Ça, c'est des racistes. Awa Francis de Betando. Une européenne, Nyamoro bas de flec à comment tantôt. Quand me Iris la supporté, Kalanta Doko Iris la Romina. Aïe, raciste à Koumaï. Bon, aïe, la Poutine a déjà Komina. Aïe, n'a pas Je pense que les néocoloniaux, ce sont eux. Pas vraiment intimidé, le président Vladimir Poutine a quant à lui répondu assez sèchement à Joseph Borrell. Borrell est une grande personnalité, une personnalité éminente de notre temps, un responsable politique de l'époque moderne. On disait la même chose à propos de Brejnev autrefois. Mais en Afrique, ils savent ce qu'est la Russie, où se trouve la Russie. En Afrique, ils connaissent le rôle joué par la Russie au cours de la libération du colonialisme. Il n'y a pratiquement aucun pays africain qui n'ait jamais reçu notre appui, que ce soit un soutien politique, informationnel, économique ou parfois militaire. Nous avons des relations amicales très stables, très bonnes, avec les pays africains et elles se poursuivent. Et l'ambassadeur d'Afrique du Sud à Moscou n'a pu que confirmer la popularité du président russe dans son pays. Ces questions ne me préoccupent pas non plus. Elles ne me posent aucun problème. Et je pense que de nombreux Sud-Africains répondront de la même manière. Je ne pense pas qu'il y ait un seul enfant en Afrique du Sud qui ne sache pas qui est Poutine. Même ma petite fille de 10 ans le sait. Il est cependant vrai donc on va dire vraiment bravo. Oro tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni an bɛna don vidéo phase jumɛn kɔnɔ o ye
ka ɲɛfɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ye information téléman dɔ sɔrɔ donc an ye information téléman dɔ sɔrɔ ko Burkina premier ministre de bɔra ka CEDEAO bila place la ka ci fɔ CEDEAO ɲɛna bi samedi 11 février 2023 a ye mun fɔ a sɛmɛnen bɛ a yɔrɔ la aw n'an ka jɛ an ka kalan an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ vraiment vive le Burkina Faso. Burkina premier ministre bɔra a ye CEDEAO mɔgɔw frappé k'u bila o place la on va dire bravo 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 donc o yɔrɔ la a yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ a yɔrɔ la an bɛna kalan san nɔ aw ni an bɛ jɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ. Burkina premier ministre ko d'abord ko 1 voilà a sɛbɛnnen fila ko le premier ministre du Burkina Faso répond à la CEDEAO à propos d'une éventuelle hostilité de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest contre ces projets de fédération. Voici la réponse du chef du gouvernement burkinabé. On nous a dit que le fait que nous nous entendons tous les trois, c'est contre la CEDEAO. Mais nous sommes membres fondateurs de la CEDEAO, donc nous ne pouvons pas être contre ce que nous avons contribué à créer. Ce que nous voulons, c'est vivre ensemble. Nous ne sommes pas contre la CEDEAO, ni contre qui que ce soit. Nous disons tout simplement que la CEDEAO veut être respectée, elle doit aussi apprendre à respecter. À l'entendre, la CEDEAO n'a jamais joué aucun rôle pour aider le Mali et le Burkina Faso, qui traversent une crise sécuritaire qu'il a qualifiée de sérieuse. Je ne sais pas ce que la CEDEAO a fait pour aider le Mali à lutter contre l'insécurité et contre le terrorisme, mais je sais qu'elle n'a pas fait au Burkina Faso. Nous avons lutté tout seuls, sans l'aide de la CEDEAO. Chaque jour, les Burkinabés tombent sous les balles des ennemis, des terroristes. Des infrastructures sont dynamitées. Nous n'avons reçu aucune aide de la CEDEAO. De quel droit la CEDEAO va venir? CEDEAO, nous souhaitons vivre avec la CEDEAO, mais si elle veut nous empêcher de nous réaliser, nous mènerons notre chemin. La CEDEAO est une structure de coopération et non d'intégration. Ma banapeu. Burkina premier ministre est mon bon mogola. Ko CEDEAO ma Mali deme kui. Mali mena d'Afrique. Mali ni Burkina ere de wula ki chesri. Kawa kuka faraka banade. Ko adjara CEDEAO, amadja CEDEAO, Mali ni Burkina ni lajine be fara ɲɔgɔn kan pion. Awa amba taka ɲɛfɛ. Ima CEDEAO ka bana be wulelu. Ante CEDEAO contrôle la de, mais le fait que Mali ni Burkina ni lajine be farali ni kɛ ɲɔgɔn kan. An bɛna avantage sɔrɔ parce que CEDEAO nunjuru bɛ Faransi de bolo, an nunjuru tɛna kɛ Faransi bolo. Bon ni nunjuru tɛ Faransi bolo, i bɛ développer di, i ka fɛn bɛɛ i yɛrɛ ye. Bon CEDEAO b'a dɔn Mali ni Burkina ani lajɛ n'olu fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn u bɛ tɛmɛ CEDEAO la. O ɲɛngoya n'o hasidiya kɛlɛ de bɛ yen. Donc vraiment, ça c'est une victoire pour le peuple malien, pour le peuple burkinabé, pour le peuple guinéen. Que Dieu bénisse la fédération de ces trois pays. Et puis, terrain sera bien bon entre ces trois capitales. Il y aura comment on appelle là, le chemin de fer entre Bamako, l'axe Bamako, Ouagadougou et Conakry. Barabanapeu, les trois dignes fils vont libérer toute l'Afrique. Aura te menon fait Kabala, Kanyafo Bela Jelena, Angansiki, Angadala. Aïe, bonne nouvelle du Mambado Fanasura, Amon Nyafo Bela Jelena. Ko Irisu, Malien, Irisu ka avion Bado. Amba fo Burkina Faso nyana aka tekere fo capitaine Ibrahim Traoré kun bi samedi 11 février 2023. Irisu ka avion Bado jigira Ouagadougou. Armement marfao avion ala. Burkina ayo daka shinoko que le peuple burkinabé soutienne le président général Ibrahim Traoré. Wallahi l'homme là il va libérer le Burkina Faso. Je suis très fier du président du Burkina Faso. Je suis très fier du président malien. Je suis très fier du président guinéen aussi. Que Dieu bénisse la fédération des trois pays. Donc, malien, Burkina Faso, photo flair là. Et avion, maintenant, avion, photo beaucoup là, rapidement, en Belgique, on fait. Un avion, et des avions, je peux dire, russes viennent d'acquérir à Ouagadougou. Awereka, imagine la Dieu. L'un des plus gros avions du monde. C'est l'un des plus gros avions du monde qui vient d'atterrir à Ouagadougou. C'est l'un des plus gros avions du monde. Donc, on doit célébrer Ouagadougou. Que Dieu bénisse la fédération entre la Russie et les pays africains. On n'est pas contre la relation entre la Russie. On n'est pas contre la relation entre la Russie et l'Occident. Mais vraiment, celui qui veut nous aider,
Vraiment, on est content, on est contre personne, on est des non-alliés. Voilà, on est contre personne. Donc, au retour de vraiment, on dit vraiment bravo au peuple de Burkina Faso. Il y a une nouvelle d'offrande sur début, ko Maroc de flèche kaka ambassadeur kaka baraba France. Peu ama fo onyana ngo France ni mo ka jete là-bas. Awa Maroc fana dimine pas de France koro incident diplomatique o le Maroc ni France ni ñongo bi. Awni ne nya vidéo partager mena kala aw na be je kala je ñongo fait. Et alors non, aujourd'hui nous sommes très contents et très fiers du peuple marocain. Maroc ko kaka ambassadeur to France fele. Ja France campagne de que Maroc contrôle là. Et pour que de la présidence française ont été derrière cette résolution. Ils étaient acharnés contre le Maroc. Nous n'avons jamais été acharnés contre la France dans des forums internationaux. Pourquoi? Donc, Obela Djele n'est jamais. Le Maroc a décidé mercredi de reconsidérer ses relations avec le Parlement européen qu'il accuse d'agissements hostiles et d'attaques dans le cadre de l'affaire d'espionnage Pegasus. Le Royaume accuse principalement la présidence française d'être à l'origine d'une campagne anti-marocaine. Agissements hostiles et d'attaques dans le cadre de l'affaire d'espionnage Pegasus. Donc, maintenant, il retourne dans Ninkala et Amesiga Roninka. Donc, bonne nouvelle flana et Mounioko, bonne nouvelle là-bas et Mounioko, Fayana, Yananga vidéo là. Maroc de flèche kaka ambassadeur là-bas France, qu'a fait année France, lien diplomatique qui est temporairement pour le moment. Ko parce que France be kata Maroc fana to tien. Ne ma fa bela jeli na. Mena amena oro kala sa ambe kala je ñongo fait. Voilà. Donc ka fo onyena Maroc ni France bilama qu'elle est badi bi aw ni anga je kala je ñongo fait. Le Maroc a décidé mercredi de reconsidérer ses relations avec le Parlement européen qu'il accuse d'agissements hostiles et d'attaques dans le cadre de l'affaire d'espionnage Pegasus. Le Royaume accuse principalement la présidence française d'être à l'origine d'une campagne anti-marocaine à Bruxelles. Pourquoi des députés qui sont proches de la présidence française ont été derrière cette résolution? Ils étaient acharnés contre le Maroc. Nous n'avons jamais été acharnés contre la France dans des forums internationaux. Pourquoi ce virement, ce changement qui est surprenant par rapport à nous? Est-ce que c'est quelque chose, et ça je le demande à la France, est-ce que c'est le moment d'ouvrir également un front avec le Maroc, alors qu'il y a un problème avec le Mali, il y a un problème avec le Burkina Faso? Le Parlement européen va se prononcer sur l'utilisation du logiciel. Ko Francini mo cité be ko oni Mali ma be oni Burkina ma be ko saku ya la se Maroc de ba awoni Algérie kunu Algérie ma ka ambassadeur la bo France ya aw Maroc fana ka ambassadeur la bo France bi tuguni France kera gonkel na bladi se u ga do na France e Macron ma ha Macron ta chena Macron ga ko bana peu ya nga bi mo cité be ko oni Mali ma be oni Burkina ma be ko saku ya la se Maroc de ba awoni Algérie kunu Algérie ma ka ambassadeur la bo France ya aw Maroc fana ka ambassadeur la bo France bi tuguni France kera gonkel na bladi se u ga do na France e Macron ma ha Macron ta chena Macron ga ko bana peu ya nga bo vidéo la Mali mo ba be fou ambe Chérif Cheikh Tiamé Aïdara fou kabako fura tigi ni diabète bila furudimi bila kononimi bila ne Chérif Cheikh Tiamé Aïdara ka yaka fura ta dro vraiment ika bana be bampeu aka numéro 78 03 ambe Mali mo ba be fou ambe Ousmane Siri Marani Aïdara fou ambe Bouye Aïdara fou segu ka belebele segu la sana kane anga foli bi ala ki mangoro mayi watara Mali chrétien Mali soma Mali doso anga foli ba bela jeli que Dieu bénisse le Mali ambe bo vidéo la horola ala de Mali ta kai ala de Mali ga che bangi bi makoro malula ani Mali tala ani Burkina tala awa Algérie fana ka ambassadeur la bo France awa Maroc fana fleka ka ambassadeur la bo France que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le Burkina Faso.